araba ye utikalo tile 13 san 2025. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna tɛnɛdon utikalo tile 11 san 2025. An ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta, ale bɔla ka ladala drapeau yɛlɛ min ni o bɛ kɛ kalo kalo tɛnɛ fɔlɔ, ale bɔla k'o kɛ kunnasini tɛnɛdon utikalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na Kuluba palais la ni a ka marabolo maaw ye, fo ka taa se lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoni kɔnɔna na. Général d'armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ kunu tarata don utikalo tile 12 san 2025, général d'armée Assimi Goïta ale bɔla ka i kunda Sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ ka OPAMO ale siège la ka taa baara dɔw ko olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ baloko la, walasa baloko gɛlɛya o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. O hukumu de la, a yirala k'a fɔ sefa wari miliyari 12 ɲɔgɔn ko o de kɔni sigila sen kan min kan ka don balo la ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔden minnu bɛ yen nɔ ni baloko gɛlɛya bɛ olu la, dɛmɛ kan ka don ka ɲɛsin olu de. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ balo tɔni 22 ni kɔ ɲɔgɔn ko o yɛrɛ de kɔni kan ka don ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Baara ninnu yɛrɛ kɔni yamaruya papiye o yɛrɛ kɔni dila an ka marabolo gouverneur nari ɲɔgɔn kɔ ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Joyila ale gouverneur la, fo ka na se an ka faba ale gouverneur ma, ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni nara gouverneur ye, ale ni Kita gouverneur. Baara ninnu yamaruya papiye yɛrɛ kɔni donna olu bolo. Fɛn min ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan, a y'i profiter ka i kun da OPAM maaw olu yɛrɛ kɔni ka siège magasin kan ka taa i ɲɛ da olu yɛrɛ kɔni kan. An ka marabolo ɲɛmaa caman olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan. An ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka kuma kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni baloko gɛlɛya o bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na. A ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan, an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bi an sewalen don sabula da ka san o san ni waati kelen na an bɛ suman di an ka jamanadenw ma. N'i y'a jateminɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo la sisan, gɛlɛya bɛɛ hali ka dan jiw bɛ tiɲɛni minnu kɛ ani waati fana, o b'a sɔrɔ suman minnu danni minnu kɛra o sumanw ma se fɔlɔ, o bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye jamanadenw ka dumuniko la, ani lakanabaliya gɛlɛya o fana bɛ kɛ sababu ye mun b'a to a degun bɛ se an ka jamanadenw caman ma sɔrɔko la ani dunkafa hukumu kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna na, jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ san o san, o fɛɛrɛ ye nin waati mana se ka balo di an ka jamanadenw ma fu la, mun b'a to u ka degun kana se ka s'u ma nin waati kɔnɔna yanni sumanw ka se. Donc n'i y'a jateminɛ nin baara in bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛn jamanaden minnu degun b'u kan bi sumanko la. O baara in a taa sen ka ca, a taa se fɔlɔfɔlɔ ye suman tɔni 22 ani dɔɔni, o bɛna di jamanadenw ma fu. Dɔ fana bɛ yen, o ye suman 11 ani 500 ɲɔgɔn na, o bɛna kɛ ka bila ni gɛlɛya nana sugu la sisan ko malo da gɛlɛyala, gouvernement b'a ɲini commissariat la sécurité alimentaire fɛ u ka o malo feere jamanadenw ma nɔgɔya la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, misali la, n'a y'a sɔrɔ malo bɔra ye 5000 ye, u b'a feere jamanadenw ma 2500, mun b'a to u bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. Donc o tɛmɛnen kɔ, a taabolo wɛrɛ fana bɛ yen mun ye k'an ka musow minnu bɛ ani jamanadenw bɛ jɛgɛ mara kɛ ani minnu bɛ nɔgɔ baara kɛ, ka olu dɛmɛ o baara la, mun b'a to u bɛ se ka dun ka fa ani u ka sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an jɛɲɔgɔn ye minnu b'an dɛmɛ nin baara la, k'u fo u ka dɛmɛ na, surtout k'u fo fana u ka daniya la, parce que an filɛ yɔrɔ min na, an ko an bɛ k'an yɛrɛ ye. Donc a ma nɔgɔ bɛɛ ka se ka tugu i kɔ o hukumu kɔnɔna la. Donc minnu dara n na ka tugu an kɔ n'u y'an ka jamanadenw dɛmɛ nin waati gɛlɛya kɔnɔna la, an b'u fo dan tɛ foli mun na. Minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don sirabako kunkanko ma, fo ka taa se bolimafɛnw kun o kunkanko ma, taga ni ka segin kunkan, madame Danbɛlɛ Madina Sisoko, ni ale kɔni tun bɔla ka kunnafoniya di, ni u tun bɔla ka décision ta ka ɲɛsin bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ doni ta ka a dan tɛmɛ, ni o tun interdit la an ka jamana kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ nin baara in yɛrɛ kɔni ale nɔ yela kosɛbɛ. U bɛ nin baara in kɛ kun min kama, walasa siraba ale bɛ se ka makara. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ an ka douane maaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka sefa wari miliyari 84 ɲɔgɔn kɔ sɔrɔ, min b'a yira k'a fɔ nin baara in ale kɔni b'a la ka nɔ don. Kunu utikalo tile 12 san 2025 ni o tun ye journée internationale de la jeunesse don min ni ale bolodalen don k'a ɲɛsin sifinnakaw ma. O baaraw waleyala an ka faba kɔnɔna na kunu tarata don utikalo tile 12 san 2025 k'a ɲɛmaaya ko o ta ka di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Assimi Goïta. Kɛnɛ min kɛla sababu ye k'an ka ɲɛmaaw ko olu fara ɲɔgɔn kan, fɛn min yɛrɛ kɔni an ka gouvernement marabolo ma ye fo ka taa se an ka sanfɛ ɲɛmaaw ma ko olu yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka hakilina falenw kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw ma. Ɲinɛta o sigila baabu min ka sa o de ye sifinnakaw fo ka taa se sɛnɛ kunkanko ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye faso kanu ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni bɛn ye, o bɛ se ka sigi sen kan fɔ wagati kuntagalajanw na cogoya min na. Ka sanga ni an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, garde nationale Jimale ale chef d'état-major général de brigade Famukɛ Kamara, kunnafoniyaw olu bɔla ka munumunu bɔlɔlɔ sɔrɔ sanfɛ minnu b'a la k'a yira k'a fɔ ko ale minɛna. A yirala k'a fɔ ni kunnafoniya min b'a la ka munumunu tantɔ ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ, a yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyala k'a fɔ ko ni kunnafoniya ye kunnafoniya kolon de kɔni ka sababuya kɛ général Famukɛ Kamara ale yɛrɛ kɔni tun b'a la ka wuli ka jɔ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna kan, a ɲɛda an ka marabolo caman yɛrɛ kɔni kan ka taa a ka kɛlɛkɛcɛw ka olu lahara lajɛ. Hakilinajigila utikalo tile 7 san 2025 ka don jumakalo utikalo tile 8 san 2025 la, n'a a bɔla ka a kunda Kore Mali kan fo ka taa se Kankabama ani Sibikaw olu fɛ yen nɔ ka taa a ka kɛlɛkɛcɛw k'olu yɛrɛ kɔni laharaya dɔn ka tila tuguni ka u ladi ka u encourager u ka baaraw cogoya la. An ka finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala san 2023 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senukaw ye fo ka taa se Kucala yɛrɛ kɔni ma, olu yɛrɛ kɔni maaw bɔla tɛnɛndon utikalo tile 11 san 2025 kɔnɔna na. Fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senukaw ye, a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla u ka formation de base la, ni a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 390 ni kɔɲɔgɔn kɔ la. O y'a yira k'a fɔ olu ka maa yɛrɛ kɔni fanba bɛɛ ye muso ye, ko cɛlaka 3 o dɔrɔn de bɛ a kɔnɔna na. Olu ka promotion major o yɛrɛ kɔni kɛla Ajaratu Samake ni ale soldat de deuxième classe yɛrɛ kɔni. O y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni degela ni kalo 6 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni ye finitigiya ale yɛrɛ kɔni baro bɛ kɛ cogoya min na fo ka taa se marifaci o yɛrɛ kɔni ma. O hokumu de la colonel Mamadu Seku Sila ni ale ye armée de l'air chef d'état-major ka danga ye, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka nin maakɔfɔta ninnu k'u encourager ka tila ka u fo u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ la ka tila ka ladilikanw yɛrɛ kɔni di u ma. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ, maa minnu yɛrɛ kɔni bolo olu fɛ yen nɔ, olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ maa 1008 o yɛrɛ kɔni de la. Ka sanga ni kiri kunkanko ye, an ka premier ministre kɔrɔ docteur Choguel Kokalla Maïga ni ale kun wulila an ka lakana tigilamaw fɛ kabi utikalo tile fɔlɔ san 2025, ni a yɛrɛ kɔni weleli kunba kun bɛ tali kɛ ka sanga ni ka ale to premier ministre ya la faso wari dɔn ni o yɛrɛ kɔni ŋanamu ni a ŋanamu cogo ma se ka dɔn, ni a kun welela o de kama ka taa a ka audition ta. A yirala k'a fɔ kunu tarata don utikalo tile 12 san 2025 ale yɛrɛ kɔni welela an ka lakana tigilamaw fɛ tuguni o yɔrɔ kelen kɔni na ka taa a yɛrɛ kɔni bila garde à vue kɔni na. A yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni kelen ma bila, ko fɛn min yɛrɛ kɔni a ka directeur de cabinet kɔrɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bilala garde à vue la fo ka taa se a ka responsable financier dɔw yɛrɛ kɔni ma, ko olu fɛnɛ bɛɛ bilala garde à vue la a nɔfɛ. Halisa Ala ka a ko ɲɛ nɔgɔya. An bɛ taa Bugunikaw olu fɛ yen nɔ tarata don utikalo tile 12 san 2025 sɔgɔmada joona fɛ, a yirala k'a fɔ binkannikɛla dɔw olu yɛrɛ bɔla ka ataki ko o kɛ Buguni ale ni Kalana furancɛ la. O y'a yira k'a fɔ bolimafɛn minnu tun bɛ ka bɔ Kalana ka u kunda Buguni kan, u bɛɛ la ka olu bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen lajɔ. U ka kunnafoniyaw kɔnɔna na, o y'a yira k'a fɔ nin binkannikɛla ninnu u kɔni tun b'a la ka maa dɔ de ɲini, maa min ni ale bɛ sanu feere. O y'a yira k'a fɔ nin maa kofɔta in ale kɔni tun bɛ ka bɔ Kalana ka i kunda Buguni yɛrɛ kɔni kan. Laɲiniw ni olu ma sabati, u yɛrɛ kɔni bɔla ka bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labila. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni na kuma caman ko binkanni wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli halisa Ala ka jamana in basigi. Kunu tarata don utikalo tile 12 san 2025, Cɛbilen Dramé ni ale an ka ba Maliba ministre kɔrɔ ni ministre des affaires étrangères kunu Ibrahim Boubacar Keïta ale ka tile la, Ala ka hinɛ a la, ni député kɔrɔ fɛnɛ kunu parti Parena ale yɛrɛ ɲɛma don. A yirala k'a fɔ daba masa u ka wele sela ale ma kunu tarata don utikalo tile 12 san 2025 Paris jamana kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ a ka suturaliw olu yɛrɛ kɔni kan ka kɛ ni Ala ye juma nata yira na utikalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na a yɛrɛ jabala la Sokɔrɔjikaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ Ala deli badanɛ ma, Ala ka a di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Tɛnɛndon utikalo tile 11 san 2025, an bɛ taa Côte d'Ivoire. Sierra Leone ale jamana ɲɛmɔgɔ Julius Maada Bio, ale bɔla ka i kun da Côte d'Ivoire kan utikalo tile 7, utikalo tile 8 san 2025, ni a tun bɛ Lomé. O kɔfɛ, a yɛrɛ kɔni bɔla ka i kun da Côte d'Ivoire kan ka taa i ɲɛ da Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ kan. A yɛrɛla k'a fɔ Julius Maada Bio, ale yɛrɛ kɔni de CEDEAO ɲɛmaa kura ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, a kɔni b'a la ka yaala kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa hakilina falen yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye, ka u fɛlaw yɛrɛ kɔni dɔn. A ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni tagala, fɛn min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara, a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin a ma ka sanga ni a ka sugantili hukumu kɔnɔna ye. A y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛna a seko ni a dɔnko yɛrɛ kɔni yira walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jamanaw ye, olu bɛ se ka segin ka na CEDEAO ale kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na, a kun bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni kan. Kunnafoni kuncɛla, an bɛ taa Tchad. Tɛnɛndon utikalo tile 11 san 2025, o bɛnna Tchad jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tako 65nan ma, min yɛrɛ kɔni baara waleyala u ka capitale kɔnɔna na, Jaminakaw olu fɛ yen, k'a ɲɛmaya ko o ta k'a di u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma, Maréchal Mahama Idriss Déby. U yɛrɛ kɔni bɔla ka kɛnɛ la ɲɛnamaya n'u ka kɛlɛkɛcɛw ka défilé, fo ka taa se u ka sniper yɛrɛ kɔni ma, ani bolimafɛn kura min b'u bolo, fo ka taa se bolimafɛn kura minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ u ka kɛlɛw kɔnɔna na. U bɔla ka défilé kɛ ni olu kɔni. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. An ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔnya joona.